An bɛna kibaruya min lase aw ma, o de ye kasoladen dɔ bolila odonto da la. Kibaruya min sera ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko juma tɛmɛlen, avril kalo tile 15, ni kasoladen, ale kɔni tɔgɔ ye ko Ngolo Sidibe, nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Lajifima ye. Olu kɔni bɔra Bamakɔ kura kasobonba la ni ka na odonto la, ni a dɔnnen bɛ ko yen ni furakɛyɔrɔ ye, ka na furakɛli la. Nka ni kasoladen, ale bɔra Bamakɔ kura ka na odonto la, ani kasoladenw olu ka gardien kelen de kun don. Nka a kɔni kun kɛlen bɛ k'a fɔ ko ko dɔ kɔni kun labɛnnen don nin bɔli in kɔrɔ. Olu bɛ se dɔgɔtɔrɔso in na wagati min na, ni o ye odonto ye, Ngolo ale kɔni baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw, olu fana nana ka na marifa kɔni ci fan bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni lasiran. O kɛlen tuma min na, ni mɔgɔ ninnu kɔni tun bɛ moto la, u ni Ngolo taara moto la nin cogoya in na ten tɔ. Nka u ka marifakisɛ, a yɛrɛla k'a fɔ ko odonto kɔni da la, ko finitigi dɔ tun bɛ sigi la yen nɔ, ko marifakisɛ ye o sɔrɔ. A yɛrɛla k'a fɔ fɛnɛ ko marifakisɛ ye banabagatɔ dɔ fɛnɛ sɔrɔ. Ni kɔni cogoya in na, Ngolo Lajifima ale bolila. O kɔni kɛlen, ni kibaruya ye bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen minɛ. Laɲiniw kɔni kɛra finitigi kunda walasa olu ka se ka u tɛgɛ da nin cɛ in kɔni kan joona. O cogoya la ten, sibiri don, avril kalo tile 16, ko nin cɛ in kɔni tun bɛ sotarama, dugutaga sotarama ninnu dɔ kɔni kɔnɔ, ka a kunda Kuremale kan, ko nin kɔni tun ye a tatɔla ye Laginɛ, ani maa caman kɔni tun bɛ nin sotarama in kɔni kɔnɔna la. Nka yen finitigiw, olu ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la, olu kɔni filɛ ka u tɛgɛ da nin cɛ in kɔni kan. A ma se ka bɔ Mali kɔnɔ o la bilen. Nka kibaruya dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera ma, minnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin cɛ in, polisiw kɔni kelen ka u tɛgɛ da a kan, ko a kɔni y'a lajɛ k'a fɔ ko a bɛ 60 000 ɲɔgɔnna d'olu ma walasa olu kɔni ka se k'a labila. Nka o si kɔni ma nin finitigi ninnu to olu ka a labila nin cogoya la. O kɔni kɛlen, labɛnw kɔni sabatila walasa cogoya min na finitigi wɛrɛw kɔni bɛ se ka ale kɔni minɛ fo ka na ni a ye Bamakɔ kɔnɔna la, a ka koɲa ka di kiribulon tigilamɔgɔw ma, ani ɲangili min ka kan, o ka da a kan.